aw ni ce大家好aw balimakɛ de don Mumin Kulibali champion aw bɛɛ lajɛlen folen don kunu video bilalen kɔfɛ mɔgɔ caman ye ɲininkali kɛ ko chinois kan na ko foli bɛ kɛ cogo di chinois kan na i n'a fɔ malien an yɛrɛ b'a kalama cogo min na o y'an danbe o y'an ka laada de ye foli ka d'an ye kosɛbɛ donc o ye ko ɲumanba de ye donc o la mɔgɔ caman y'a ɲini k'a dɔn chinois kan na foli bɛ kɛ cogo di donc chinois kan na foli i n'a fɔ an b'a kɛ cogo min na wagatiw bɔlen don ɲɔgɔn na sɔgɔma joona tile yɛlɛnen ani wulada fɛ su fɛ donc an bɛna o foli togoya damadɔ an bɛna o fɔ chinois kan na foli togo fɔlɔ o ye sɔgɔma joona fɛ ka dugujɛda fɛ ka se 8h wagati ninnu ma 8h30 approximativement chinois bɛ foli kɛ ni o ye ka caya 早上好早上好早上好donc o kɔfɛ ni tile yɛlɛnna ka daminɛ 9h tɛmɛnen na ka taa se midi wagati ninnu ma o bɛ foli kɛ 上午好上午好上午好donc ni tile tɛmɛna 13h wagati kan ka taa se fɔ peut-être 18h masurunya ninnu na o bɛ foli kɛ 下午好下午好donc o ye wuladafɛla de ye o kɔrɔ ye i ni wula donc ni sufɛla de don an b'a fɔ i ni su chinois kan na an b'a fɔ 晚上好晚上好o ye i ni su donc o kɔfɛ ni aw ye sufɛ baro kɛ aw kan ka fara ɲɔgɔn na aw bɛ foli di ɲɔgɔn ma donc o foli bɛ fɔ cogo di bamanankan na ko ala ka dugu ɲuman jɛ ou bien k'an bɛn ala ka dugu ɲuman jɛ donc chinois kan na an b'a fɔ 晚安晚安晚安o ye ala ka dugu ɲuman jɛ ka su yɛrɛ d'an ma ka su yɛrɛ d'an ma o bɛ fɔ 晚安晚安ka su yɛrɛ d'an ma donc nin ye chinois kan foli damadɔ ye n bɛ segin a kan 早上好上午好下午好晚上好donc k'an sigi ka su yɛrɛ d'an ma o bɛ fɔ 晚安yɔrɔ nin ka nɔgɔ bɛ donc a ka nɔgɔya gɛlɛman ye i ka to k'a fɔ i k'i nɛn dege a la dɔɔni dɔɔni a bɛ don o cogoya la ala k'a faamuya ko hakili ɲuman d'an ma an kana ɲinɛ k'an ka bamanankan fana ɲini k'a dɔn an bɛ fɛn caman fɔ cogo dɔ kan wɛrɛw la mais bamanankan n'a fɔ cogo ka gɛlɛn an bolo donc n b'a ɲini an fɛ an fana ka kan ɲini k'a dɔn kan ye mɔgɔ ka ɲɛda fɔlɔfɔlɔ de ye mɔgɔ bɛ se k'i faamuya n'i ka kan ɲɛdɔnni de ye donc an ka kan ɲini k'a dɔn kosɛbɛ bamanankan duman in an k'a ɲini k'a dɔn voilà n bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma a k'an bɛn leçon wɛrɛ Mumin Kulibali champion a bɛ se ka don groupe kɔnɔna na an bɛ code QR mun na n'i ye nin photo ta i ka WhatsApp kɔnɔna na dɔrɔn i bɛ don groupe kɔnɔ i fana bɛ se k'an ka page suivre fɛnɛ Mumin champion Kulibali Facebook sanfɛ YouTube sanfɛ champion Mumin Kulibali i bɛ se k'a suivre i bɛ video sɔrɔ n'Ala ka jɛn ye foli b'aw bɛɛ lajɛlen donc k'an bɛn kunun an y'a fɔ a bɛ fɔ cogo di k'an bɛn 再见再见再见